Mbalima très urgent et très sérieux. Malien Tchena Mousso Demiseni Makoroba. Billet mercredi 10 août 2022. Aïwa ko ambalama cha bubu mobile ku keleme ka wole tribunal la. Commune 4 tribunal. Ko bubu mobile de convoquer lembe. Commune 4 tribunal la. Deni mu bubu mobile convoqué. Ko fo bubu mobile de ka yafa deli ale fait. Kone bubu ma yafa deli ale fait kate bali. Ou keleme ka bubu mobile wole commune 4 tribunal la. Malien Tchena Mousso Demiseni Makoroba Beka Boyko Konokulu Malien fin be Badala Bougou Buluga Sombougou Nyarela Bolibana Bago Djigoroni Torokoro Bougou Lafia Bougou Amdalai Djelibougou Douanzana Mali Bamako quartier Beka Bo Kataka Nyongo sur commune 4 tribunal dans la Chine pacifiquement moko kana kabakuru fili beka boka ta bubu mabel souteni ko bubu ka yafa deli deni fede ni bubu duma yafa deli wa bla kata kaso bomala mali wala sago aw sago mali kura de file de faso de nyuma on be wole ku lebu yoro nyini nyo de fa nyana kunu malion wallahi mali kura file de ko bubu fo bubu de kata tribunal la bubu mo meka gloki bo dongo do ka mali defensita bubu mabel mo meka ayre exposer dongo do ko kaka armée soutenu malien den de bala ko faka bubu lebudi den de ko fa bubu ya fa deli ale fait amba deli bubu mabel fait na ya fa deli deni fait billahi ala anti ya fama convocation de tegelembe soit bubu ya fa deli bubu ka ta tribunal la ni bubu dun ta tribunal la o ye kaso bomba directly malien aw bora kané seku tongala soutenu chogomina aye ni vidéo en partager malien dem bela jelen kasoro malien beka bo nyo de fana mali vidéo manu nan tege be nyogo mbolo ame nyogo famia wallahi ala kunu ne bora kan nyogo kelela si de ke ne be kele me vidéo manu de ka keleke me an tege di nyogo ma wallahi na man tege di nyogo ma u ban bel lebu ya kelengele mo be ngani be vidéo ke bubu ko gadi yew bubu commandi yew beka ta nyogo soro tribunal dala chini jeudi 11 août 2022 10h depuis Soromada fait 8h Soromada fait 8h ka be sur la Fia Bougou commune 4 tribunal dala ne se ku tungala ka ko kera tribunal criminel de aw beka bokatayi malien mais singa kumaka ko bubu mobile de welelembe ko fu ka jige denin ko kale te ya fa bubu mobile ma ko fu bubu mobile de ka ya fa deli ale fait ko bubu mobile deni ne bora deni ya kuma mu fo bubu mobile ma malien den de ko mali ministre ko mali norole me ministre mala ay kuma la me deni nga video la ko mali tse ka ministre ma gain ko mali nyamogo bané me ka ministre ma gain ni ma fli wala je m'excuse ko mali nyamogo bané me ko ka ministre ma gain donc c'est ça le fait que deni o fo bubu mobile de bora ka video ke deni era de la ka fo a para uye mogo mununye a faye mogo mi abaye mogo mi deni yere ofo bubu mabel de bora ka ayira ka foko deni galon tege den ne tara kata galon tege ko ale ka vi menacer lendo ubeni chatri boy de ke ali maliki konate nyona si de kenela ne ebe mali fe ebe lebu ebe ta tribunal la ube humilié mais mogo munute mali fe ube mali armée la gauchi ube mali surasu la gauchi ubi daga sinogo foyi tu soro malien ode mali kura bambulu bi ni ya ne segu tungara be dimi awte shibon teke kono ayo malien fenfe mali Tchena Mousso Demiseni Makoroba bamako ka beka bo aye ni video partager fo hi beka bo no de fo onyena ali kunu mbora nya activiste défensita muna uma son activiste gado aéroport kono nye kuma fefo tane do kele maje wallahi ala mais anam pa oro kuna ambe bubu ka côté de là ambe ka nga différent da krefe ambe ka bo nga bubu mobile défend c'est vous tungara ka kele c'est pour tous les maliens ne te ka kele kengere yi contrateni mogoten sara je le fais par l'amour du Dieu par l'amour du Mali nta ke fana ko nga ko jam mogoyi wallahi billahi ma ke ni ala chamanchela mogo mi a donné ala ba donné mogo ma donné ala ba donné mais
ne Sékou Tounkara nenina ka ne ka vie menacée mogo dɔw bolo o tigiw ma minɛ dɛ mogo dɔw bɔra ko l'armée ne monte pas en puissance mogo dɔw bɔra ka mercenaires défend olu ma minɛ sisan ko fo Boubou Mabel diyagoya Boubou Mabel de ka bɔ ka yafa deli deni fɛ ko parce que ko deni dimina dɔrɔn a yɛrɛ ɲa bɛ nin kuma la dɛ donc Boubou Mabel welela o de la sisan donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ a ka vidéo in partager bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal da la commune 4 tribunal da la bɛɛ ka taa Boubou soutenir pacifiquement mɔgɔ kana gabakuru fili mɔgɔ kana nɛninin kɛ mɔgɔ kana yɔrɔ kari mɔgɔ kana yɔrɔ jeni mais malien den bɛɛ lajɛlen ka bɔ sini jeudi 11 août 10h wagati bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal da la commune 4 tribunal Lafiabougou ne Sékou Tounkara ka jugement kɛra yɔrɔ min bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen wule ne bɛ m'a fɔ aw ɲɛna ngo mɔgɔ min ye den ɲuman ye dugu in kɔnɔ u ti to yen wallahi u ti to yen ni e ye mɔgɔ ɲuman de wallahi u ti to yen u b'a ɲini k'i détruire de Boubou y'a yɛrɛ exposé ni transition ye u y'a kɛ ne yɛrɛ la o u y'a kɛ ne la mais ne tɛna kuma wɛrɛ fɔ ka fara nin kan mais Ala ka tiɲɛ bange ne tɛ kuma wɛrɛ fɔ ne kɔni b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ bonya ni karama kɔnɔna na bɛɛ ka taga Boubou Mabel soutenir Boubou tɛ taa kasobonba la dɛ ayi Malien wallahi Boubou tɛ taa kasobonba la n tɛ Ala ye mais Boubou tɛ taa kasobonba la dɛ pour que Boubou kana taa kasobonba la aw de bɛ bɔ le pouvoir appartient au peuple aw bɛɛ lajɛlen ka bɔ sini a ye nin vidéo a vocali a y'a partager Mali vidéo mani bɛɛ ka bɔ ka vidéo kɛ bi bɛɛ ka bɔ ka vidéo kɛ u bɛ fɛ ka Boubou lebu de u bɛ fɛ ka Boubou ka adamadenya k'a ka hɔrɔnya ka bala la k'a lebu k'a kɛ yeko fila ye wala o tɛ ka anw ɲɛna a bɛɛ ni ka diɲɛlatigɛ cɛ n'i y'a ye ne Sékou Tounkara diminen bɛ tile fila in na a y'a kun ye sa aw tɛ si bɔn tigɛ kɔnɔ wa mais Ala ka tiɲɛ bange hali bi Ala ka Mali sauver ka bɔ maa minnu tɛ Mali fɛ Ala ka Mali sauver ka bɔ olu bolo Maliens mɔgɔ caman b'an tu la an nin t'u ye n y'o de fɔ aw ɲɛna mɔgɔ caman b'an tu la an nin t'u ye aw bɛɛ ouverture média bɔra kunu ka activiste bɛɛ lagosi a journaliste escroc min kɛlen bɛ k'i ɲagami na k'a y'an dɔ ye an ɲɛ b'a la a bɛ boliboli la yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ pour que ka taa ouverture média k'o jɛ a bɛ taa ne la gosi ouverture média sanfɛ a dun b'a dɔn olu bɛ ka anw ka mɔgɔw la gosi c'est-à-dire insiga caman tɛ ne ka vision faamuya walayi il y a des gens parmi nous an dɔw t'u ye quoi mais Ala ka tiɲɛ bange Maliens ne bɛ Mali fɛ walayi Mali ko ne tɛ cɛsi musalaha la mais ma ɲinaw fɛ a ye bɔ ka taa Boubou Mabel a ka taa soutenir o de kun don a kan bɛn